Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e maa min fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la san ba flani mugan anan to seben ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to seben awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama o kuma la anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. biye tarata e marsikalo klita ani konoton samba flani muganani amun sogolindo ana mali kono mali koka mali kuno funi borolo sirofe aw bela tirali nyatuba aw bismillah ka kuno funi keneka kunungo tene marsikalo klita ani shiki anga jamana koronfe la kerenkrene la tomaktu region konna la hoklibi ya fonfe kasangani nege kayeta ani worote mele ko feni sanga biduru wakatu ye mugo jugudo ko ni willa mi kala sabe kan yoro sigi bako ko ni jawili kosobe ni bingani walen ko ni tara ka barkan mugo oluka bazi koro ko ni de segere ni anga jamana army de lel olu mawde ko ni ko nyini nendo akonna la ngame wakati mina ko sisa kuna funi ajonyo ko ni masoro ko inka anga jamana France fanga nyema colonel Assimi Goïta kasangani Russie jamana nyema Vladimir Putin ale koni sugantili tukuni uka jamana nyema kala filla aka manda koni ta ko durna na mina abina san woroke anga jamana nyema koni aka foluta aka Russie jamana nyema koni segere ukula akuna fanya ko ni temena wakati temenona koman tanapo ni ale ko ni kunye bamakachi ni akukele no yidogo moria fini ko ni jugoro anga jamana konna la sanchama akuna fanya ye ayira ka fo kame wakati mina ikosisa ale ko ni tanya bafo ka military konna la kuna fanya ko ni ndira oyoro makofe Jekulu mimbeni abifo ale mayere wolo debout sur les remparts holu ma ko ni communiquer dido ko ni ke communiquer mi kon la wi ayira ka foko mado ko ni be mime ka olu ko ni ka mafla ko ni tokota yo mado be talike adama ben jarani be ko ale ma ben le cerveau flala o ko ni siriki kuyate o ko ni wali anuke ala yini tu fe dore kuma mi ko ni me u fe kuma che jugula ko nyeshi jamana famo mo ko ni be u dogo ni mafla ko folen ko ni tokokoro wala saka seka uga kuma che jugu ko ni fo ameta baflabe marala ni wakati na kerekere la baflabe dugumene abefo ale mako jaje fara o malu senana ko ni mbora ka uka hamina ko nuka kamana kan ko ni ira ka asabuke angere ko ni soroli ko wala saka saka ke uga senefon olukoro ko ni kuna foni ya ira ka fo kabini uga campagne kun folo mi kera janvier kalo temeni na fo kana se sisama angere ko ni songo yelelen ko ni be ka towa asoroli yere manogo wala sa uga sega aboro kelen ko ni soro ubitayi jo fo sefa wari wa wolon vla boyankurila ameta yoro so serkilla kerenkrene la mawdugu konna la kuna fonyo ye ayira kafo marsi kalo klita ani woro temenina nege kan woro wakati katabla nege kan wolon vla wakatula bingani wale tikila mako ni bingani ta kanye shini dugu ko folema ngaka asabu keni anga jamana fintikila ko ka wuli ka joy ko ni seraka dankarike ula min ko ni sinfe u ko ni kundaleno moto uchama korina akoni kera sababu bingali kala chama ko ni bonena anila wani yoro sigi ko ni asiria kafuko anga jamana fama ko ni wali ka jo bake wala saka sika ni manunu ko ni ka u mine chogo ya mina
fonction publique concours ni ale koni tun lancera wa akunkera to kuntola jabi ubole ni maw sigleno ko ma kono nga kasangani anga jamana fama koni kelen ka ajate mine ko yurugo chama koni kera ako konnala o koni yo o concours koni to jilati peu nga o kama kasangani conseil des ministres temeni yeni o anga jamana ministre ko la dala sigili kono fone o yirala ka foko concours koni mina seika ke kuraye min koni mina dami afrikalo klita ani sabanata nabito sina fo me kalo kleduru. Vladimir Putin ni oye Russie jamana nyama ale koni sugantira tuguni Russie jamana don fe aka manda duruna koni okumu konnala kadaka kala filu koni kele ko fe ayira la keme kebe sala mo bisheki ani wolon vlare koni kalata ale Ameta segu ko fino femi seku gouverneur ni oye contrôleur général de police Alassane Traoré kasangani kunungo tenedo ale koni wili ka joke kata segu dugu magasin ba saba koni konnala wala sakata ala jeni femi sukri lokalini oye anga jamana yere sukuri min koni bino ni abila bolike kasoro asongo koni ma yele kata roja wili ka jami koni sinfe ani femi segu commune urbaine mairie yere kumi nyongo feni oye nuhum jare fukata si préfet Daouda Jara ani directeur régional ni maba chama werema Tombouctou olu feno femi Tombouctou gouvernora halamsado temene olu koni femi formation no koni lancement ke mimna ke chifna ka moko keme ani bituru boyan ko kuna formation no koni mna talige électricité bâtiment fukata se plomberie sanitaire carrelage aleni électricité photovoltaïque maquillage oleni anyona chama weroma Temi n'ale tokobe malien den beda me domina ina fobi o de Tezuleka anana ndo malien do nga teni misi wasa ale kama koi okmala ngolodi mi bambali be e mogomina farikolo bedimi be e mogomina farikolo koni ale mogobe nina lafia anila wasadila Tezuleka de be seka okiye Tezuleka malien do ni lafia yorodi don koi Tezuleka asan ika galombonda ika seka adonga fo ko Tezuleka ale koni teto ulutikele ka fo konyenga tesa nye premier wuli ka deuxième wuli ko nga deuxième kale nyejera o te Tezuleka ede Tezuleka premier na deuxième bela jele nyede kele tibe klaka i yere soso ala tukuni no ya soro ko premier de te deuxième ye e mogo be a camion fa santala sa ibrahim nyagado ale ka nega jurusira Congo atari Congo fala ni kana to suguba o konnala nega jurusira 70 06 06 61 walma 65 65 65 97 walma tukuni 72 08 19 91 Tezuleka teuka lagari Tezuleka teuka mandi okma sansa ika galombone da Abdul Karim Kamara ni beko Alema Cabral Union des élèves étudiants du Mali ni abefoma UNEM o jekulu général kunye ali ni oye secrétaire général jekulu min tira ka association des élèves étudiants du Mali sigini abefoma ko AM kasangani ale katayali sambinani aninana nyana mayaluye kadaka ale koni fagala marsikalo klita ani wolonvla samba kile keme konoto ani bishiki kasangani o koni sanyelema seli anga jamana gouvernement mabachama kerenkerenela anga jamana ministre d'état ni oye Abdoulaye Maïgaye ani Golden yere ka la fasa ton koni jekulu ma chama koni ye usina bolike kataka femi lafiabu anga jamana kuminana konnala ni Cabral yere koni ka monima bino koni wulike kataka femi Cabral yere koni monima wala saka sekatani don ko folen koni nyana maya al nasro Cabral koni inindi e Golden koni ka aka la fasali kama ni jekulu folo koni chirani o unami ka ayam sigi ni wakati na ayam fana koni sigla nga amba fo alaka na Cabral ka saya koni ke fuyi e Golden koni ka ko defanina Ameta kolonjeba ka olu feno kasangani sibiri don temeni nye femi kolonjeba marabolo ma olu koni balo fentoni biolon vla boyanko munu metalige sugoro boro oni anyogona chamama nin koni ye deme mi me do sungalo okumu konnala fasoden keregela blajere walma mamunu koni me dikun konnala nuti seka u yere koni la soro sungalo konnala tugumna ka wala saka sega lafiya da don di uma chugoya mina Amita Burkina jamana nyemani oye Ibrahim Traoré ale fana ye aka fulita aka nyashi Putin mani ale Vladimir Putin Russie jamana nyema akoni sugantila jamana nyema sigi kalafili konina aka mana durla okumu konnala Ameta ko kan kibarla ameta uranda ko olufino ni wakati na bamagachi tigla mamunu ko me uranda jamana konnala olu koni keleno ka waliya chajugu do ko nita ubika minyeshi jamana du makrekre la shifina ka ni ko metalike binkani walola klegandire dire fe yoro dayele lon konna min ko ni ko chajugu wa akameka ayoroski ba ko ni kamanaga ni waliya nyere ko ni kela rindi aleni nanzale ol konnala
la Swaziland ni wagati na Swaziland jamana ɲɛma ale kɔni ye kunnafoni di kɛ a ye a yira k'a fɔ farafina cɛncɛn ka jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ cɛlakaw la minnu kɔni bɛ fɛ ka Swaziland kɔni nationalité sɔrɔ ko ale kɔni bɛ a d'u ma wa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yamaruya ka muso kɔni furu fɔ 5 bɔɲanko o kun tɛ dɔwɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ walasa a ka jamana kɔni mɔgɔw bɛ se ka caya cogoya min na ni kunnafoniya ninnu dira walima ni décret kɔni senna 8 mars kalo ni décret ninnu kɔni senna 8 mars tɛmɛnen na. Ame bi kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ bina ko ka kɛrɛkɛrɛn la senfili ni bolofili ni ta ka pɛrɛn okumu kɔnɔna la Jeux africains taekwondo okumu kɔnɔna la fɛn min ye nin bɛna kɛ an ka jamana siɲɛ fɔlɔ ale kɔni ka se ka médaille kɔni sɔrɔ Jeux africains kɔni senfɛ fɛn min ye Siriman Balo ye ale kɔni ye 3e place kɔni sɔrɔ ni o ye médaille de bronze ye ale kɔni binnen kɔfɛ Nigeria jamana ɲɛkɔrɔ ale kɔni ye médaille de bronze sɔrɔ ni o ye jɔyɔrɔ 3nan ye ka don an ka jamana kɔnɔ. Ni bɛ da sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ.